Balima Annakuma, très urgent. Malion Agnabe fausse information sur les réseaux sociaux. Bi dimanche 21 mai 2023. Ko Sorasu Faranyoka, ko ka fo premier ministre Choguel na kaka ka démission arandi, yani chini lundi che. Malion kuma ite tien ide. Nous bekadi bi transition mo bekadi ba foko bomoni kalama. Problème te premier ministre Choguel ni Assimi che, problème te premier ministre Choguel ni Maliki Diaw ni ñogon che, problème te premier ministre Choguel ni Sado Kamara ni ñogon che, problème te premier ministre Choguel ni colonel Isma Efenga comment on appelle Modibo Konen ñogon che, problème te premier ministre Choguel ni colonel général Wagen ñogon che. Tout va très bien. Vous avez fausse information de bla. Ay remarqué le flyna ne mo fayna. Vous avez une transition mogo bere blanc ñogona. Mais à complice do yere fana be transition kono ango tien fo. Parce que à do be, vous allez essayer toujours ka mogo bla blanc ñogona anga bo o logique kono. Bi ne be transition nya mogo be fo wallahi. Aw be bolo bi dile me ñogoma ayo bolo di ñogoma de. Vous y galon tika semaine passée la do ya cinema ko général Ismaël Wake aleni colonel Maliki Diaw kolu dimine ba de be Assimi koro. Do fana information bla alors que tien to fana la. Ayo kolosi ou veut que transition mogo de fra ku bonyogona ou te mogo munumba barala ma nya fo transition nya mogo bela jelengena mogo kura do be kana fra transition ka be kubu deme akunu bla devant na Atlantique be francika espion di adoye bubu siseka mogo ye aw be ko kadine ni esegane segu tungara bi ni fanga ni Assimi Clara fanga ina wala na ko ka ba di Sado Kamara ma we Maliki Diaw ma ambe vota wi amba o be de fait c'est un pouvoir civilo-militaire. Mais ambe oromina bi transition nyamogo aw kana binjugu ka piège kono ne ba do aw kadi bi de parce que ni irimera renforcer la choko ni mi kolosi be da do la parce que galon de la ka tigene yere ka ta fo Sorasu ngena ko nani Choguel be ka Sorasu kele o tien Sorasu yere tara ko tien kuntala aw kolosi mo munum ba fe ou ba essayer ko on de na ko do nyogona aw kolosi o yoro la deuxièmement ou be ka Mali jugu ala jugu suran terew ou be ka stratégie mun glan oye ka aw Sorasi werama kodo ñogona oye kelenge ka oni Choguel kodo ñogona ka ona ka activiste kodo ñogona no kera do na o Maliko bantola ala kan kisoma aw be ko kadi awnye ante fe fanga nga bo aw ka bolo kan kata bin jugu ka bolo kan am se ka o deme chugo mina ni communication yi am se ka o deme chugo mina ni wuli ga joye anke ni bo barake mais attention jugu kura do be kana bi kulo kura do be kana bi una kante dowere ko kana o faradi mogo ba fo onyena aw jugu saraka nabadi mogo be na non nete Choguel fait ne ba Assimi de fait ou ne be karsa de fait ne se ko tungara ba fona o tigi ka jugu ni makoronye mogo mena kale be Choguel de fait kate Sorasu fait o tigi Mali jugu ala jugu surantre mogo fona be na kale be Sorasu de fait mais ale te civilu fait ale te politi ale te Choguel fait ou ale te karsa fait mogo mena ka parti pique en un mot n'avait Mali jugu saraka bo aya doma to be sana o de la aba tigi be to de ka barala parce que fanga be yoro mina bi am mago be anga fara nyogon ka mo si kelen tisi France banko CDAO banko awa munyu u kin ko bla Choguel contre la muna ni bebe ka préparer Choguel contre la bi Malion meno secret fo ngena bi mo tima ba foko segu tungara Choguel kadiye ibe Choguel défend ne te ka Choguel défend ne be ka Mali de défend ni France Buruja inne kadi ni France tanto ne bibla ne ta o drondi ne te moko ko la ne be Mali ko de la ala ba donner transition kanu ala ba donner nunu bela jelen kanu ne bu befe ali bi ne se ku tungara ne be rebellisement moko fula bi muna parce que u ye bal blater law uni anga général Ismaël Wake sigira ka kuma o jara ne o sa ne te moko ni fi yere kele ki farso be i cheka ube i chema ne tikela hakilata do be niya da anyesi Mali ma na mai ne ba fina bonya konnana ne ta ordrodi mo ga chema fana be question poser ne kun mena kuma do nyefo Malien bela mena révélation ba do ke Choguel ka bi Malien bela de nga famia plan du be ka tracer Choguel contre la bi ka fo Malien den bela jele ngena munya Choguel ko ja segu tungara ye bi dimanche 21 mai 2023 Choguel be Sorasi nunu fait et maintenant révélation ba do ka ay bigini papier ta ka sebe en d'abord et bandao gene Choguel nale mogo chama kumem sengna France ambassadeur donu la indirectement ku kana fara Sorasuka ko fanga imbe biateme
Soraso ye Choguel wele ko ka kɛ premier ministre Choguel ko non ko M5 de b'ale choisi. M5 ye Choguel choisi. Choguel sigilen France ye date mun di o date tɛmɛna. U bolo ko Choguel bɛ bi, u bolo ko fanga in bɛ bi, u bolo ko Assimi bɛ bi. Mais Choguel ni Assimi bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. C'est la meilleure équipe. U nana tuguni o M5 kelen mɔgɔ nana fɔ Choguel ɲɛna ko non ko Soraso bɛ ka fanga guta ko Choguel ka fara M5 kan k'u ka candidat dɔ choisi. A ye kuma in na mais a sɛbɛn a ka da dɛ. Mais ka révélation ba de k'aw ye bi. Choguel mangoya kun bɛna sɛgɛrɛ de fɔ aw ɲɛna bi. A y'a sɛbɛn aw ka da. Ka Choguel kogoya n bɛ sigi kuma in ka maliyɛnw n bɛ a yɔrɔ ka dama vocal ye. Choguel ko ka go politicien caman ye ani M5 mɔgɔ caman ye n bɛna sɛgɛrɛ n'a révélation de fɔ aw ye bi. Coup d'état kɛlen u bolo ko u caman ban ka gɛrɛ pouvoir na. Sorasiw gɛrɛla bɛɛ la bandaw gɛnne k'u ka na an ka baara kɛ a caman y'i den kɛrɛfɛ parce que u bolo ko coup d'état wɛrɛ bɛna kɛ ka Assimi bɔ yen. Choguel y'i nin di Assimi ma k'a ka vie bila danger la ka Faransi buruja ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka Assimi dɛmɛ ka Assimi kɛ sanbalaɲɔ ye. Choguel y'a kɛ. Bi dimanche 21 mai 2023 a ye papier ta u ka sɛbɛn. Munna Choguel commando ye n bɛ n'o sɛgɛrɛ de fɔ an na bi. U y'a essayer parce que u donna Muktar Wan na. Faransi donna Muktar Wan na ka Sorasiw janfa o tun ye premier ministre ye mais u ma se ka don yɔrɔ de sɔrɔ Choguel la cogoya si de la. Au contraire Choguel yɛrɛ de wulila Mali histoire fana na tuguni. Premier ministre ka wuli ka fara jamana kɔnɔdenw fa k'u ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ kɛnɛmala la la première a fɔlɔla Choguel de la dans l'histoire du Mali. A ye Afrique bɛɛ yala premier ministre jumɛn bɔra ka Faransi ta tɔgɔ ma ka buruja ka goya bɛɛ ye. Choguel ka Faransi kelen hali sini a mangoya bɛ Faransi kɔ. Choguel est un héros. Choguel est un faiseur de roi. A ka di ye o a man di ye o awa mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ hɔrɔnya saraka bɔ i b'a di Choguel ma. O M5 kelen mɔgɔw dɔw bɛ yen olu bolo ko fanga in bɛna bi parce que Faransi ye assurance d'u ma ko fanga in tɛ taa ɲɛfɛ. U nana sisan u ɲɛ b'a la fanga in bɛ ka avancer fanga in bɛ ka diya maliyɛnw ye. U nana Choguel ma ko M5 ka candidat choisi. Choguel ko n'ale bɛ ko kɛ k'a b'a kɛ avec les militaires k'olu de bɛ fanga la. U ye Choguel kɛlɛ cogo bɛɛ filɛ ko Choguel ye M5 janfa ko ka tugu Sorasiw. Choguel kɛlɛli ka wulubo jɔsa la dɛ a fɔlɔla o de la. U y'a essayer k'u b'a la a tourner cogo cogo cɛkɔrɔba ko Assimi bɛ yɔrɔ min ale bɛ yen. U y'a mangoya a dɔw taara a politiciens yɛrɛma taara ɲɔgɔn kɔnɔnasuru ka taa don au niveau du CNT au partout ka diɲɛ mangoya bɛɛ k'a kan ka banaw bɛɛ kɛ fo ka saya nkalon bɛ nɔrɔ cɛkɔrɔba la. O bɛɛ ko a bɛ Mali fɛ o bɛɛ a bɛ ka Mali défend o bɛɛ a bɛ ka transition défend. N'i bɛ hɔrɔnya saraka bɔ Mali politiciens na bi n'i fɔra Choguel kɔ n'i y'a di nin tɔ ninnu ma saraka a tɛ minɛ n m'a fɔ a bɛɛ dɛ a cɛkɔrɔba kelen-kelenninw bɛ yen minnu ka ɲi mais n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ. An bɛ yɔrɔ min na bi Choguel billahi il est rentré dans l'histoire. Munna fana tuguni Choguel ka di ne Seku Tunkara ye. Choguel bɛ Mali fɛ a bɛ Assimi fɛ Choguel bɛ Modibo Kone fɛ Choguel bɛ Maliki Diaw fɛ Choguel bɛ Sadio Kamara fɛ Choguel bɛ Wage fɛ Choguel bɛ nin transition mɔgɔ bɛɛ fɛ a wulu n'a jakuma a b'a bɛɛ fɛ. Choguel de bɛ mɔgɔw wele kuma bɛɛ a ye n'an ka Assimi dɛmɛ. C'est des jeunes militaires on doit les aider. Choguel bɛ taga kuma RFI la a bɛ taa kuma fan bɛɛ ka Assimi défend ka Sorasiw défend ka yira ni Sorasiw de bɔra kɛlɛkɛyɔrɔ la ka na a ye premier ministre jumɛn ye Mali histoire la k'a ye président tantôt ka transition tantôt ka fanga tantôt jusqu'à ce point n'a tɛ ɲini ka dunu ni bala ta k'u fasa da. O bɛɛ la dɔw bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ o bɛɛ la dɔw bɛ ka ɲini ka détruire par haine par jalousie ko parce que a bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ. A ye juguya a ye mɔgɔ jumɛn ye k'a bilara Choguel contre la k'a ye lamanko ɲuman sɔrɔ a y'a mɔgɔw ta u k'u lajɛ dɔrɔn caman bɛ ka na ni haine min ye ça marche pas. An b'an ka transition dɛmɛ n'a Assimi tilara an b'a di Modibo Kone ma ou bien an b'a di Maliki ou bien an b'a di Sadio Kamara ma ou bien n'o ko k'a di Musa Atara ou bien Ablaye Diop an bɛ fanga d'o ma ou bien le colonel Garamérien Ablaye Maïga n ka respect b'i kan n'o ko k'a di mɔgɔ ma an b'a d'o ma mais a tɛ ci faso den jugu de bolo bilen pour que o fana ka ɲa f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de k'a fɔ président fana ɲɛna a k'a ka premier ministre a k'a protéger u b'a dɔgɔya trop. Mamo niveau aw ni ala cɛ nin ye wagati ye wagati min na OTAN bɛ k'a ɲini k'a b'an détruire wagati min na Faransi bɛ ka taa don jugu bɛɛ kan Faransi ni tubabu jamana fɛn fɛn bɛ yen n'u man di u bɛɛ ye diya kɛ bi pour que u ka se ka Mali sɔrɔ. Anw de bɛ querelle politicien na u bɛ ka na i ɲagami an senkɔrɔ a groupe kuraniw bɛ ka sigi yɔrɔninw na
mais kono kolu te Choguel fait ou ka slogan de ku kalekan de ku ka Choguel kale. C'est des erreurs qu'il faut éviter. Tiamogo Mali mogo kelen se ka jo wallahi c'est un pouvoir civilo-militaire. Muna tuguni et stratégie do fana bu bolo bi o ye ka Choguel mangoya de ka ngalon tigɛ ka nɔra la ka fausse information bila walasa mɔgɔ ka bayi o de plan bɛ sen na sisan ka taa don fo a yɛrɛ ka M5 kɔnɔ ka mɔgɔw dilan M5 kɔnɔ minnu b'a fɔ k'u tɛ Choguel fɛ a mɔgɔ kura minnu bɛ ka na k'u bɛ regroupement na a politicien déguisé Boubou Cissé ka mɔgɔw anw ni Ala cɛ mɔgɔ minnu ye Boubou Cissé janfa mɔgɔ minnu ye Soumaïla Saleh su janfa ka taa tugu Boubou Cissé kɔ o mɔgɔ kelen kana k'olu bɛ Mali kura jɔ o mɔgɔ kelen kana i fara ɲɔgɔn kan k'olu fana y'u dama force de k'olu ye force de mara ko force de n t'a dɔn ko force de fɛn dɔ an ta n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ quoi aw ni Ala cɛ ne ye mun ɲɛfɔ transition ɲɛmɔgɔw ɲɛna a y'a kɔlɔsi mɔgɔ kura minnu bɛ ka na président Simi Modibo Kone Maliki Diaw Sadio Kamara ayiwa a y'a kɔlɔsi Wage a y'a kɔlɔsi mɔgɔ kura minnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan a y'a kɔlɔsi u la dɛ politiciens de don politiciens de don u m'aw dɛmɛ embargo kunba ka wagati min u m'aw dɛmɛ Mali an bɛ ka wagati an tilalen baara la tuma min na u bɛ ka boli ka na n'u ko k'u bɛ na de ko ka transition bɛɛ dɛmɛ problème t'a la mais n'u ko k'u bɛ na devant de ta k'u bɛ na don de ko k'olu bɛ an bɛ sɔrɔsiw de fɛ an tɛ tɔw fɛ mɔgɔ bɛ na n'a agenda ye n'aw b'a jugu saraka bɔ a y'a d'o tigi ma n'u y'aw nɛgɛn k'aw kelen bɛ se k'aw n'aw ka supporters kɔ don ɲɔgɔn na walahi a bɛ ni Ala cɛ n'a y'a kɛ n'a binna erreur kɔnɔ a ma y'a ka fanga ma o ne ka conseil ka d'aw ma n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ an na n'i bɛ mɔgɔ fɛ i b'a ladi de aw ka di ne trop Modibo Kone ka volume ka ɲi trop renseignement ka ɲi général Ismaël Wage Ablaye Diop tellement équipe in ka ɲi quoi mais a y'a kɔlɔsi nafigiw la o n ka conseil ye bi dimanche 21 mars 2023 hali u ye nkalon tigɛ ko la gɛn n ko n t'a la ne tɛna n da don o détail caman na o transition in infiltré de don a infiltré dɔw bɛ querelle il faut savoir choisir les gens ne b'o de fɔ an ɲɛna a ye kana kɛ ko mɔgɔ min bɛ ne fasa da mais conseil kelen di sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ma bi aw ka di ne trop sɔrɔsi filɛ nin ye n'a bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la mɔgɔ min b'a obéi o de ka d'a ye mais c'est différent de la chaîne politique politiciens bɛ don u bɛ fɛrɛ sɔrɔsiw ma u taara don ATT la ka ATT détruire ta de ka na ATT n'a kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ bila ɲɔgɔn na k'u bɛɛ siga ɲɔgɔn na ni mɔgɔ ka d'aw ye bi aw tɛ se ka diya mɔgɔ ye ka tɛmɛ ne Seku Tunkara kan mɔgɔ tɛ se ka diya aw ye ka tɛmɛ premier ministre Choguel kan walahi cɛkɔrɔba in y'aw kanu walahi mɔgɔ tɛ k'aw fɛ ni cɛkɔrɔba in ye o ye ne ka conseil k'o fɔ ɲɛna bi nafigi kurani minnu bɛ ka na sisan faso cila kura minnu bɛ ka na sisan mɔgɔ minnu n'u tafan t'u la mɔgɔ minnu ko dilannen ka ban k'olu bɛ nin cun de faso de ɲumanya a tɛ dilan ayi a tɛ taa san butigi na i n'a fɔ i bɛ taa cigarette san cogoya min na ça c'est mérite a bɛ dɔn i kɛwale de la mɔgɔ minnu kɛwale mɔgɔ minnu ye engagement kɛ ka kɛlɛ kɛ k'aw dɛmɛ a ye taa n'olu ye aw bɛɛ bɛ président kɛ kelen kelen mais n'aw donna jɛngɛ la a ma y'a ka fanga ma o ne ka conseil ye aw ka di ne ye trop aw bɛɛ ko ka di ne ye mais c'est des conseils que je vous donne à prendre ou à laisser o dɔrɔn de don kɛlɛ tɛ tout va bien a y'an bɛ fiyɛ mɔgɔ la mɔgɔ mɛnna k'aw dissocier ka bɔ ɲɔgɔn na o ye ne ka conseil ye et puis n b'aw fo fana parce que n b'a aw bɛɛ lajɛlen fo parce que n'i y'a ye bi Choguel tora ye c'est grâce à vous parce que Choguel ma mɔgɔ ye nkalon nɔrɔ Choguel la Choguel ka bana wagati la a ye Choguel garder fo bi n b'a aw bɛɛ lajɛlen fɛ n b'o sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo o baara la hali bi an k'an jija c'est l'union qui fait la force donc yanni n ka bɔ vidéo la ne yɛrɛ ka sherifu vraiment Cherif Cheikh Tiami Aidara Ɲaro karamɔgɔ mɔden ni kabako fura a ka kabako fura ka ɲi Ɲaro karamɔgɔ ale tun ye waliju de n'a ye duwawu don ye a ka ca Ala fɛ duwawu in bɛ minɛ donc Ɲaro karamɔgɔ mɔden vraiment Cherif Cheikh Tiami Aidara a ka furaw ka ɲi trop donc a ka numéro 78 78 03 03 Ɲaro karamɔgɔ nin ye waliju de n'a ye duwawu don ye Ala bɛ duwawu in minɛ ale mɔden ni Cherif Cheikh Tiami Aidara an b'a ɲini Cherif Cheikh Tiami Aidara a ka duwawu don Mali ye an bɛ Mali karamɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo vraiment ani Mali chrétien ni soma ni doso Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka transition in bɛɛ aw kan bɛn ciao ciao bɛɛ lajɛlen ka voter constitution kura in fana ye an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔ kun don donc an bɛ segin a kan yanni an ka bɔ vidéo la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka constitution kura in an ka bɔ ka voter kɛ ka oui kɛ constitution kura in ka tɛmɛ an bɛɛ ka to transition kɔ an bɛɛ ka to an ka sɔrɔsiw kɔ an bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est l'union qui fait la force que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse Maréchal Assimi aw kan bɛn ciao ciao